an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye minnu bɛɛ sɔgɔlen bɛ an ka kunnafoni siraw la nin waati ninnu na malikura kunnafoni kɛnɛ sigikanw filɛ nin ye ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba la Washington DC kunnafoni kumabaw bi araba septembre kalo tile 4 san 2024 filɛ nin ye ninnu ka kɛ ni Chine ani farafina cɛla tɔnsigi kɛnɛba min n'a sigilen bɛ nin waati in na Pekin AES tɔnkulu jamanaw tigi bɛ a kan ka u ka baarakɛɲɔgɔnyaw mafa kosɛbɛ ni Pekin ye mun de bɛna sɔrɔ u taabolo ninnu kan yaasa ka jaabili di aw ma o la Mariam Traoré ale ye ɲiningali tɛŋuni kɛ Modibo Makalula ale ye sɔrɔ siraw sɛgɛsɛgɛlikɛla a n'a dɔnbaga lajɛ ye a bɛ a ka hakilinaw di ni waleya ninnu nafaw ni a fanga ani a kɔlɔlɔw kan Sahel marayɔrɔw kɔnɔna la halisa Mali la kotigisow ye kulu min bila sen kan yaasa ka jizon kɔlɔsi ye welekanw bila kulu nin ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko jizon 146 ɲɔgɔnna jatew de minɛna minnu jiginna kaban Mali jamana kɔnɔna la ɲinan samiya la u ye jantoliw welekanw bila k'a sɔrɔ sanjiba kuraw makɔnɔnen don nin dɔgɔkun in na Nigeria marakɛlaw ye laseliw kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 81 ɲɔgɔnna fagara jihadi mɔgɔw ka dankariliw senfɛ Nigeria kɔgɔdugu la ka fara o kan u y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ caman fɛnɛ de tununnen don an bɛna Mohamed Touré ka laseliw lamɛn a kan l'Amérique jamana la yan ka kɛɲɛ ni l'Amérique jamana kuntigi ɲini kalataw ye waati min na jigiyaw bɛ kan ka dɔgɔya kosɛbɛ furakɛli siraw Obamacare kan sɔsɔli ani danfaralibaw bɛ kan ka tigɛ Kamala Harris démocratiw ka cɛbɔ ani Donald Trump républicainw ka cɛbɔw cɛla ka kɛɲɛ ni tungadenw ka koɲaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Georgie mara la marayɔrɔ min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ nin kalata ninnu na u ka dɔgɔkun lada tɔnsigiw senfɛ kunun wula la kotigisow ye kulu min bila sen kan ka jizonw ka tiɲɛninɔw kɔlɔsi ani ka faso jama kulu ladi a kasaraw kan ne a bɛ wele nazarakan na ko comité interministériel de gestion des crises et des catastrophes ye kunnafoniw di kɛ ji ka tiɲɛninɔw kan Mali jamana kɔnɔna la u ye jantoliw welekanw di tuguni k'a sɔrɔ météo kɛlen bɛ ka sanji ka nali kuraw olu kofɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔna la Mariam Kuyate VOA ka lasilikɛla ka bɔ Bamakɔ bɛ lamɛn a kan kabini samiya daminɛna fo kana se bi ma maa 54 olu de fagala jizon kasaraw fɛ Mali kurukara kɔnɔna na maa 111 olu kɔni jogina ni ka maa 71 ni 800 bila kɛrɛfɛden na jabala tɛ minnu bolo ka kɛɲɛ ni kulu min sigilen don gɛlɛyaw yɛrɛ kunbɛli ma olu ka jate bɔlen ye min ye sanpɛrɛn ani fiɲɛbaw ko olu fɛnɛ kɛla sanpɛrɛn ko o kɛ ko 6 kɛla cɛncɛn fiɲɛbaw olu kɛ ko 4 kɛla dajigikɛla sigida min na jizon kasaraw yɛrɛ fɛ kabini samiya daminɛna ko kɛla Segu mara ye o mana bɔ Bamakɔ bɛna yɔrɔ min na kasaraw kɔni ma juguya kosɛbɛ ko dankɛla Kita mara ye min ye jamana marabagaw n'u dɛmɛbaga jɛkulu olu kɔni bɛ ka wurikajɔw kɔni sabati yaasa ka se ka dɛmɛ don maaw ma jizon ye dajigikɛ minnu na min ye baloko ani u mago bɛ se minɛ minnu ma fo ka taa se ɲɛgɛnw dilanni ani jiko ma dɛmɛ bɛ ka don u ma o saraw fɛ ka da o kan min ye protection civile maaw ye olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko bɛɛ k'i janto i yɛrɛ la ko baw dɔ de bɛ ka fara don o don san ye tiɲɛni lase maa minnu ma olu hakɛ kan jamana marabagaw olu kɔni bɛ ka fɛɛrɛ ni dabaliw ɲini halisa yaasa ka dɔbɔ jizon kasaraw la sabula météo Mali bɔla ka tulolasɔmi kɛ kokura ko sanjiba de kɔnɔnen don nin dɔgɔkun in kɔnɔ Mali fan bɛɛ min kasara bɛ sɔn ka bonya kosɛbɛ Mariam Kuyate ka fasiri do ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la u ka forum Chine Afrique kunbɛn ne a bɛ nin waati in na a kɛnɛsigiw bɛ Pekin Chine faba kɔnɔna na ne farafina jamana caman bɛ a kɛnɛ kan kɛlen bɛ sababu ɲumanba ye AES tɔnkulu jamanaw bolola la sabula u y'u ka jigiyaw jira k'a fɔ k'u bɛna baarakɛɲɔgɔnyaw ni Chine ni ɲɔgɔn cɛla la mafa kosɛbɛ nafa ani fanga jumɛn de bɛ o siraw la yala kɔlɔlɔ bɛ a la wa Mariam Traoré ye ɲiningali sɛbɛ Modibo Makalula ale ye sɔrɔ nasira dɔnbaga lajɛ ye ka bɔ Bamakɔ an ka u ka baro lamɛn
Monsieur Magalu an ka foli bi ye Chine jamana ka lajɛrɛ min bɛ senna nin waati na n'u kɛlen do ka wele bila farafina gungana jamana ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen ma sɔrɔ ni yiriwali nasiraw fɛ Mali ka sɔrɔli bena kɛ nin ko in na mun ye e yɛrɛ fɛ? Ayiwa i ni ce i ka ɲininkali la e yɛrɛ b'a dɔn ni ɲɔgɔn ye n'a bɛ fɔ a ma ko FOCAC Forum pour la coopération entre la Chine et l'Afrique a dabɔra san 2000 donc ɲɔgɔn ye caman kɛra laban o kɛra covid bana tuma Sénégal Dakar ayiwa layidu dɔw tun taara kabini i b'a dɔn k'a fɔ jamana bɛɛ n'a ka haminakow de bɛ na négociation ye bilatéral de ye o kɔrɔ farafin jamana minnu bɛ na ni ɲɔgɔn ye ba in na u ni chinois jamana bɛ sigi de ka kuma k'a fɔ sɔrɔ bɛ se ka kɛ cogoya min na ou bien bɛnkan bɛ se ka kɛ sɔrɔ taasira kan sira min na jamanaw fila ni ɲɔgɔn cɛ bon a bɛ dépend Mali bɛ taa ni laɲini minnu ye ne yɛrɛ ye jate min minɛ je crois que courant ko bɛ hamina ko o bɛ Mali jamana ɲɛmaaw la kosɛbɛ parce que an b'a dɔn k'a fɔ ko o courant ko kuma o caman kɛra ye ani chinois jamana ye baara caman kɛ kɔsani na courant ko baaraw kan courant min bɛ sɔrɔ tile fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko SAFO projet fila de ɲɔgɔn bɛ Mali bolo SAFO 1 ni SAFO 2 ani Kenya baraji fana o fana dilanni o fana kumaw bɛ sen na Mali ni Chine ni ɲɔgɔn cɛ mais n b'a dɔn k'a fɔ baara wɛrɛw bɛ yen minnu bɛ kɛ la quoi. N'i ye Mali ni Chine cɛ teriya sira jateminɛ i b'a ye k'a fɔ ko kura tɛ baw kabiri Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya tali waati n'o kɛra san 1960 waati o waati y'a sɔrɔ jamanatigi kɔrɔ Modibo Keyita ale tun bɛ fanga kunna Chine jamana tun nana ni usine camanba ye o waati la Mali jamana kɔnɔ min kɛra sababu ye ka dɛmɛ don malidenw ma sɔrɔ yiriwali siraw fɛ e yɛrɛ bolo an bɛ waati min na bi tile in na san 2024 an ka ɲɛmaa minnu bɛ ni lajɛrɛ kɛnɛ kan u ka hakilina dɔ bɛna ale kɛ ka taa o fan fɛ wa i n'a fɔ tigɛtulu bɔ usiniw fini dilan usiniw kɔɔri bayɛlɛmalanw a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ka na n'o ye jamana kɔnɔ e bolo o bɛ se ka kɛ laɲini dɔ ye wa walima sira ɲuman don? Ayiwa waatiw yɛlɛmana i ye hakilina jigi kɛ an k'an ka foli bila barisa Chine y'an dɛmɛ an ka ɲɛ an ka hɛrɛma hɔrɔnya sɔrɔ yan entreprise n'a bayɛlɛmali usiniw ninnu ni caman Chine de jɔyɔrɔba b'a la a tun fɔra yɛrɛ ko sukaro tɛ se ka dilan Mali la ko sukaro yɛrɛ tɛ se ka sɛnɛ Mali la kuma tɛ ka a kɛ sukaro kisɛ ye Mali la chinois de y'an dɛmɛ o la u nana ni variété dɔ ye min bɛ bɔ Brésil sukala nana ko o de ye usine ninnu caman bayɛlɛmafɛn ninnu caman o tuma n'a tun bɛ fɔ a ma ko société entreprise d'État jamana de tun bɛ sanni feere kɛ donc an ka entreprise d'État olu tun bɛ minɛnw dilan mais Somiexi tun b'a minɛnw caman feere société malienne d'importation et d'exportation mais o waati yɛlɛmana san kabiri san 1991 yɛlɛmali donna kow la sisan jamana tɛ sanni feere kɛ kɛn yɛrɛ y'o de b'a kɛ mais an bɛ se ka dɛmɛ ɲini o siraw fɛ barisa diɲɛ sugu lajɛ Chine de ye bayɛlɛmalikɛla ba watanigana ye diɲɛ kɔnɔ bi in na chinois yɛrɛ u bɛ minɛn minnu feere diɲɛ kɔnɔ i bɛ sɔrɔ 100 la 97 bayɛlɛmani caman b'o kɔnɔna la donc sisan u ka bayɛlɛmanikɛla ninnu fɛn dɔw bɛ yen u mago to olu la bilen i n'a fɔ fini ta sira fɛ textile anw fana ye kɔɔri sɛnɛnangana jamana de mais anw tɛ bayɛlɛmani kɛ 100 sara la an bɛ min bayɛlɛma kɔɔri la i bɛ sɔrɔ kelen dɔrɔn de don 99 100 sara la an b'o de feere kɔfɛ min ma bayɛlɛma n'i dun ma bayɛlɛmali kɛ i ka sɔrɔ tɛ yɛlɛ ani n'i ye bayɛlɛmali i baara fana non seulement i ka sɔrɔ bɛ yɛlɛ mais o fana i bɛ baara di i ka jamanadenw ma donc nafa b'o o de la africain jamanaw kɛlen bɛ k'u ɲɛsin de ma n'a bɛ fɔ ma ko transformation structurelle sisan yanni minɛnw ka ta ten ka sɔrɔ ma bayɛlɛma ka taa bayɛlɛma yɔrɔ wɛrɛ ka feere mɔgɔw ma minnu bɛ t'u bayɛlɛma yɔrɔ wɛrɛ tuma dɔw la ka feere an yɛrɛ ma nkɔ tuguni donc kɔlɔlɔ b'o la africain jamanaw t'o fɛ ka ko kɔnɔ bilen bon je crois k'an ka jamana ɲɛmaaw talen bɛ ni hakili kura de ye sisan k'a lajɛ chinois bɛ se ka an dɛmɛ baara la cogoya min na minɛn minnu b'an fɛ yan ni jukɔrɔfɛn dɔ b'an fɛ yan ko lithium ale bɛ don courant dilanni fɛn caman na n'a bɛ fɔ a ma ko batterie lithium yɛrɛ olu dɔw tɔgɔ mɛn ani a bɛ don panneau photovoltaïque ni machine caman ni ordinateur ni téléphone dilanni na o caman de yera Mali la yan donc an ni chinois de bɛna dɛmɛ ko olu bɔ kɛn yɛrɛ ye chinois de ganfɛn ale de ye fɔlɔ ye diɲɛ na o fɛn ninnu dilanni na o bɛna kɛ Buguni mara la caman ba de yera ye donc Mali bɛna kɛ o bɔli filanan de ye lithium Afrique Zimbabwe kɔfɛ mais tellement caman b'an bara yan bi san 5 in kɔnɔna la i bɛ sɔrɔ Mali bɛna kɛ jamana 5 minnu bɛ lithium bɔ n'olu bɛ kɛ lithium bɔla ŋanaw ye Mali bɛna ko olu kɔnɔ mais sisan an kan k'an sigi de k'an hakili jagabɔ o fɛn ninnu kana bɔ ten i n'a fɔ sanu bɔra cogoya min na ka sɔrɔ u ma bayɛlɛma ka taa feere kɛnɛma an
kan ka lajɛ an bɛ se k'an ka denmisɛnninw bila baara la cogo an bɛ se k'an ka mɔgɔw an ka entreprises créer cogoya min kɛn yɛrɛ y'o petite et moyenne entreprise micro entreprise u bɛ se ka don énergie renouvelable la cogoya min na ani lithium in bɛ bayɛlɛma cogoya min na o bɛ se ka kɛ cogoya min na nɔgɔya la an ka jamana kɔnɔ. kunnafoniw ye a yira k'a fɔ ko farafina nafolotigiba n'a tɔgɔ ko Dangote ka bɔ Nigeria ye a ka tajibɔyɔrɔw kurubon kari min bɛna kɛ sababu ye ka yɛlɛmaba don Nigeria tajiko baaraw la. Mariam Traoré bɛ a ɲɛfɔ an ye, an k'a ka kumakanw lamɛn. U ka nin tajibɔyɔrɔ bɛ barili 650 de bɔ tile o tile. Nin yɔrɔ kofɔlen min dilanna u ka jamana nafolotigiba Aliko Dangote fɛ. A tajibɔyɔrɔ kofɔlen ye diesel ani essence yɛrɛ bɔli daminɛ kabiri janvier kalo waati. Nga cakɛda so min bi wele ko OPEP o baarakɛla dɔw y'a lase ko ka kɛ ni taji yɛrɛ sɔngɔ gɛlɛyali ye. Ko min bɛ ka gɛlɛya lase mɔgɔ caman ma ka se k'u ka bolimafɛn sen naaniw n'o ye voituriw ye boli. Ko gɛlɛya selen don olu caman ma ka sabu kɛ taji tanya ye. Ni nafolobatigi n'o ye Monsieur Dangote y'a lase u ka jabarani so kan min bi wele ko Channel News. K'u ka jamana fanga ka cakɛda so n'o ye cabinet gouvernemental ye ani ka fara furuba yɔrɔ dɔw ka Nigeria jamana kɔnɔ. I n'a fɔ cakɛda so min ka baara bɛnnen don tajiko ma n'o ye National Petroleum Corporation ye. K'olu tun bɛ baaraw la cogo min na taji sɔngɔko bɛ se ka sigi sen kan. N'an tilala nin baara ninnu na ni NNPC o bɛna sɔn ka kɛ sababu ye bi walima sini ka an ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati ka se ka an ka baaraw labila sugu kɔnɔ. A ye min fara kan. Nin cakɛda kulu in n'o ye NNPC ye olu ka kumalatɛmɛla ma kunnafoni jaabi kɛrɛnkɛrɛnnen foyi kɔni di ɲiningaliw kun kan min dɔ bɛ tali kɛ taji labilali ko a n'a ciyɔrɔ ko kan n'o bɛ wele ko livraison de carburant nanzarakan na. Nigeria jamana bɛ miliyari caman dolari la de labila ka se ka taji san min nafolo dɔ labilala jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'o bɛ wele ko subvention san caman tɛmɛlen ninnu kɔnɔ k'o de tun kɛra sababu ye ko ka taji sɔngɔ bi. Nin taji bɔyɔrɔ kofɔlen in min dayɛlɛnna san 2021 dayɛlɛli baaraw bɛɛ lajɛlen kurubon karila u ka jamanatigi Muhammadu Bukari fɛ Salo. Halisa an bɛ to Nigeria marakɛlaw ye laseliw kɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 81 ɲɔgɔnna de fagara jihadi mɔgɔw fɛ ka dankariliw senfɛ Nigeria kɔkɔduguyan fanfɛla la ka fara o kan u y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko mɔgɔ caman de tununnen don. An ka Mohamed Touré ale ka kumakanw lamɛn a kan. Yobe mara polisiw ka fɔ la mɔgɔ 150 ɲɔgɔnna minnu tun bɛ siga la ko Boko Haram kulu mɔgɔ do marifaw ni mugucidenniw grenadiw tun bɛ u bolo olu ye bingani kɛ Mafa dugu kan bolimafɛn sen filama kan karidon nɛgɛ kaɲɛ 4 waati la. An dalen b'a la ko nin ye tajuru sara ye Boko Haram ka mɔgɔ fagalaw 2 fagali la dugu yɛrɛ fasali tɔnw fɛ. Polisiw ka kumalasela Abdul Karim Dungus y'o fɔ AFP. Jihadikɛlaw ye Mafa dugumɔgɔw jalaki siɲɛ caman ko u ye sɔrasiw dɛmɛ u ka baarakɛtaw la Boko Haram kama. Mɔgɔ 81 ni kɔ fagara. Bulama Jalaludin min ye Tarmuwa sigida fanga ɲɛmɔgɔ ka kumalasela ye. Mafa bɛ yɔrɔ min na. Binganikɛlaw ye tasuma don sow la minnu fanba tun ye bɔgɔdagaw ye wa minnu dogolen tun bɛ u kɔnɔ olu jenina u ɲɛnama. Tarmuwa sigida mara ɲɛmɔgɔ dɔ min tun b'a fɛ a tɔgɔ kana fɔ o y'o fɔ a kɛlen ko ka kuma ni Mafa sigibaga dɔ ye min sera ka boli bingani nin ɲɛ. Jalaludin ka fɔ la su 34 olu su donna Babangida n'o ye marabolo sigida fanga sigiyɔrɔ ye ani mɔgɔ 30 wɛrɛw bɛ Mafa hali bi. Su 15 tun su donna ka ban u somɔgɔw fɛ sɔrasiw sera Mafa su bɔliw kama wa mɔgɔ hakɛ donnen tɛ ka bɔ sigiɲɔgɔnduguw na minnu minɛna bingani na u somɔgɔw y'u ta ani k'u su don sani sɔrasiw ka se. Sɔrasiw y'o fɔ ka fara a kan. Polisiw ma kunnafoni di fɔlɔ nka a dalen b'a la ko Boko Haram ye mɔgɔ caman faga ka butigi ni so caman jeni ni bingani in senfɛ ka kɛɲɛ n'a ka kumalasela ka fɔta ye Yoba mara la. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan l'Amérique kiiriso ye laseliw kɛ k'a fɔ k'u ye kiiri nɔminɛliw bila Yaya Sinwar Hamas ɲɛmɔgɔ ani a jɛɲɔgɔn dɔw tɔnden dɔw wɛrɛw kan ka da u ka octobre kalo tile 7 dankariliw olu kan bani sarala fanfɛ bolow fɛ nɔ. A kiiri laɲini a sɛbɛn kɔnɔna la a bilala New York kiirisoba la a sɛbɛn kɔnɔ u ye dankarili bila Hamas kan ne maramafɛn jugu olu labilaliw ye dansagokɛla kulu ye min kɛra sababu ye u yɛrɛ ka fɔla ka mɔgɔ caman bɔnɛ u nin na. Merrick Garland kiiri ɲɛmɔgɔ ye laseliw kɛ tarata tɛmɛnen na
jakanso dɔ kan ko nin ye u ka baara daminɛ dɔrɔn de ye min ɲɛsinen bɛ Hamas ma awa k'u tɛna dan nin ma nka kodɔnnaw ye a yira k'a fɔ ko fangaba tɛ a taabolo la ko sabila fɛn min ye Yeya Sincar ye ale dugulen de don awa ko tɛgɛ dali a kan o ma nɔgɔn sisan k'a fɔ aw ɲɛna nin bɛna dansigi kɛ an ka kunnafoniw ta ko fɔlɔ la an bɛ laɲini kɛ aw fɛ a ka to nɛgɛ kan awa sisan an bɛ an tulo kɔrɔma ka segin ka na kunnafoni tɔw lase aw ma a k'an bɛɛ sɔni. An balimaw ani yantuma sanji suma caya kojugu y'a daminɛ kalo damadɔ Mali kɔnɔ kabini samiya daminɛ na fo kana se ut kalo ma sanji funti 122 de kɛra mara 17 ani Bamako kɔnɔ Mali famaw ka fɔ la u ye du 7,000 ni kɔ tɔɔrɔ ka kasara lase maa 43 o ni 370 ma ka kɛɲɛ ni kunnafonidi sɛbɛn dɔ ye min bɔra Mali fanga fɛ sanji funti be nɔ jumɛn bila aw ka sigida la yala aw ye nɔ bila ye ka ɲɛsi aw yɛrɛ ma wa dɛmɛ baara ni jɛɲɔgɔnya wale wɛrɛw bɛ ka taa cogo di aw ka maraw kɔnɔ ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon kalo ko tile 6nan jɛmukan na a y'aw tulo sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan. ni an seginne ka na an ka kɛnɛ kan ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye l'Amérique jamana la yan nɔ jamanakuntigi ɲini jɔyɔrɔ kadiri ninnu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko a kurunin bɛ kosɛbɛ cɛbɔba filaw ni ɲɔgɔn cɛla la Georgie mara la yɔrɔ min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kalata ninnu na Scott Stearns ale ye VOA ka kunnafonidila ye ayiwa ale ka laselikanw de filɛ nin ye an k'a lamɛn. Kamala Harris ye danatigɛli kɛ k'a ka yɛrɛ kofɔw bɛɛ lawaleya ni bisiw ye Georgie mara la a daminɛna ne lycée dɔ ka fɔli kɛ kalandenw ka kɛnɛ ye o yɔrɔ la Tim Walz kumara u ka yɛrɛ kofɔ baara lawasalenw kan ne nisɔndiyalenba de don ka fara aw ka nin kulu nin kan ani aw ka ɲɛmɔgɔ min bɛ a ka baara dɔn kosɛbɛ wa aw ka jamanakuntigi nata Kamala Harris wa Harris ye Georgie sifinw ka ɲɛkunya baara kɛcogoya ɲumanw lakodɔnniya. All that you guys stand for. Aw ka sɛrɛ ani aw bɛ wuli ka jɔ la minnu bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la faralen ɲɔgɔn kan tagali ɲɛfɛ de bɛna an ka jamana ɲɛtaw sabati ka kɛɲɛ ni an bɛ se ka min waleya ani an bɛna kɛ min ye républicains ka cɛbɔ Donald Trump ye politique dasumusun caman de kɛ kalata labɛn ninnu waati ninnu kɔnɔna na Georgie mara la nka Joe Biden sen bɔlen cɛbɔyaw la k'a to a ni Kamala Harris ni ɲɔgɔn cɛ caman kɔni ye a yira k'a fɔ nin waati in na ko Trump ni Harris ka kanw sɔrɔlenw bɛɛ hakɛ bɛ ɲɔgɔn da fɛ Trump ka cɛbɔ dankan J.D. Vance tun bɛ Georgie dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na. We're going to do it together. An bɛna kɛ ɲɔgɔn fɛ na aw sɔnna ka Georgie dayɛlɛ an ye sabila an b'a dɔn Georgie dɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kalata ninnu na Vance ani Trump ka yɛrɛ kofɔ kumaw bɛɛ lajɛlen bɛ munumunu tungadenw ani sɔrɔ baara cogoyaw de kan u yɛrɛ bolo minnu ma sira sɔrɔ taabolo fila min Trump ka fɔla Georgie kalatalaw ye ɲabaliya ju bɔra Harris la aw ka sugandiliw bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya ninnu ban pewu dunan sɛbɛn tan minnu bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ gɛn k'u labɔ tɛna don yan tuguni wa an bɛ datugu u ɲɛ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la min bɛ sen na sisan n'u wulila n'u ma fɔ aw ka dancɛw ka ɲi ko ɲumanba k'a sɔrɔ u ka dancɛ mara cogoya ɲɔgɔn cɛjugu fila ma deli ka kɛ dunuya kɔnɔ Trump ka républicains ka karatalaw ka kan sɔrɔ Georgia ka gɛlɛn kosɛbɛ ka da a ka kofɔliw kɔtigɛbaliw cayara kojugu ka bɔ Georgia républicain gouverneur sangabatigi Brian Kemp la n'a a seginna ka sugandi nin ye a san 2 ye ka sababu kɛ Trump ka dɛmɛw ye nka nin kalo in kɔnɔna la Trump ye Kemp jalaki siɲɛ caman Brad Raffensperger Georgie mara ka kɔkanko kotigi ma gaɲɛw sɔrɔ san 2020 kalataw la Georgie Raffensperger ni Brian Kemp aw ka gouverneur ne kɛra sababu ye ka minnu la gaɲɛ yan nɔ minnu ni ne tun tɛ ɲɔgɔn fɛ tɛ se ka kɛ gouverneur ye ne hakili la aw b'a kalama fisiriwale de don awɔ fisiriwale belebele waati min na dasumusunw Georgie bɛ kan ka kurun kosɛbɛ Trump tɛmɛra a ka bɔlɔlɔ kunnafoni siraw fɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na ka Kemp waleɲuman dɔn a ka dɛmɛw laseliw la ale ma Kemp ye nafolo dalajɛli welekanw kɛnɛw sigi Trump ye Atlanta dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na
George Kirisoba ye Trump ana dɛmɛbaga dɔw jalaki salon ka kɛɲɛ ni san 2020 kalataw jaabiw ɲagaminw ye Georgia marala. Dɔgɔkun nin na Trump ka surunadonikɛla ninnu ye nin jalakilika ninnu lankolonya k'a yira k'a fɔ ko nin kiiri ninnu tɛna se ka tigɛ sani kalata don ni ɲɔgɔn cɛla la. Dɔgɔkun tɛmɛnen na George mara kalatala ɲɛmɔgɔya kulu ye taabolo kuraw sigi sen kan ka kɛɲɛ ni novembre kalo nata kalataw ye u ka mara kɔnɔna na. Kulu mɔgɔ 2 ma sɔn ka u ka kan di a kan. A tɔnden tɔ 3 minnu ye u kan di. Tɔgɔ ko fɔra kosɛbɛ nin kalo in kɔnɔna la Trump fɛ a ye min fɔ u ma n bɛ segin o kan. Pittsburgh Zoo n'o ye wulusiya dɔw ye bɛɛ danaya tilennenyaw ani gaɲɛsɔrɔw kɛlɛw de la. Nin tun ye Scott Stern ka laselikanw ye min mana bɔra aw ye bamanankan na Kɛjatu Tarawele fɛ. Halisa ka to l'Amérique jamana kɔnɔna la yan nɔ u ka ni jamanakuntigi ɲini kalataw kadiri kɔnɔna la jigiyaw bɛ kan ka dɔgɔya kosɛbɛ l'Amérique jamanadenw bolo Obamacare n'o ye furakɛli bolo min tun bilala sen kan fantanw ye président Obama fɛ a ka fanga waati la kan sabila a yirala k'a fɔ ko fangaba tɛ a programme na bilen cɛbɔ 2 ninnu ayiwa k'olu ka kuma dɔgɔyalen bɛ a kan u tɛ kan ka a kumaw fɔ tuguni awa a sen fɛ Veronica Balderas Iglesias ale ye sɛgɛsɛgɛliw k'a kan VOA ka kunnafonidila don ayiwa ale ka laselikanw don ka bɔ Arizona min bɛ bayɛlɛma ka mana bɔ Moribo Danbele fɛ. U ka ɲɛfurakɛla Taja Dove bɛ Ameriki jamanaden mɔgɔ 25,000 minnu ni assurance to olu bolo. U bɛ fɛrɛ ɲinina ka sababuya kɛ u ye waleya minnu sɔrɔ u ka ɲɛnamaya kɔnɔna la ni assurance kun t'u bolo. A bɛ se ka kɛ ne fari man di na kosɛbɛ. N b'a fɔ n yɛrɛ ye ko basi tɛ o ye, ko mura don walima ko bana min don a ma jugu. N b'a lajɛ o la ka se ka wuli ka n jɔ n sen kan. Ka d'a kan n b'a dɔn k'a fɔ ko assurance tɛ ne bolo yaasa ka se ka fura san ni kan ka taa kɛnɛya dɔgɔtɔrɔso la. Sariya mun tara yaasa fura sɔngɔ bɛ se ka nɔgɔya n'u ko a ma anglais la Affordable Care Act san 2010 wagati la Obama ka mara kɔnɔna la. O sariya in a ye yɛlɛmaba don kɛnɛya kɔnɔna la ka d'a kan a kɛra sababu ye ka dɔ bɔ fura sɔngɔ la ni kilancɛ ye. Ameriki jamanaden minnu bɛ yen minnu ma kɔrɔ kosɛbɛ ani assurance t'olu bolo olu ka jate la. Nin ye sugu kura de dayɛlɛ assurance banaw assurance fanfɛla la minnu kun tɛ yen fɔlɔ. O de la mɔgɔw bɛ se ka na u yɛrɛ ka assurance san ani ka gouvernement ka dɛmɛ sɔrɔ yaasa sɔngɔ bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. Marisi kalo Amerikɛn mɔgɔ 21,000,000 olu de tun tɔgɔ sɛbɛ assurance na ka sababuya kɛ a sanni feere sugu ye. Sariya in kan ni o b'a to sɔngɔ ninnu dɔ bɛ bɔ a la ka Affordable Care Act. Kabi san caman républicains bɛ fɛ k'a lajɛ ka ni sariya in bɔ yen. Jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ ale ka bilasiralikɛbaga Trump ni Paragon Health Institute o ɲɛmɔgɔ don Brian Blaze ale ye a yira k'a fɔ ko a ma sɔn nin ma. The ACA restricted choices. ACA ye mɔgɔw sagola fɛnw dɔgɔya la. A ye fura sɔngɔw a y'olu koɲa sinsin kosɛbɛ ka d'a kan dɔgɔtɔrɔsow olu minnu bɛ a san furakɛli yɔrɔw bolo ani fura feerelaw fana bolo olu farala ɲɔgɔn kan. O bɛɛ y'a to dɔ farala fura sɔngɔ ani musakaw kan ani Ameriki jamanadenw ka kɛnɛya ko yɛlɛma ma don a la kosɛbɛ. ACA kanubagaw u ma sɔn nin kuma in ma. Ni barokan in nin kɔni bɛ Ameriki jamana ka ɲɛmɔgɔyaso fanga ɲini kuma la Harris ani Walz olu ka cikanw kɔnɔ. A hakilila ye de ka dansigi Affordable Care Act la ni o ye sɛbɛnfura min bɛ fura sanni sɔngɔ o nɔgɔya. A hakilila de y'o ye ka segi wagati la wagati min na ni assurance baarakɛyɔrɔ olu bɛ se ka ban ka banabagatɔw ka olu dɛmɛ ka sɔrɔ u mago bɛ dɛmɛ la. Wagati min na jamana ɲɛmɔgɔ kun don Trump a y'a si filɛ nka a ma se ka ni sariya sɛbɛn in k'a ni kɛnɛkaraba bɔ yen. A ye fɛɛrɛ kura bila sen ka sisan fanga ɲini wagati la. Bɛɛ u ka ni kɛnɛya sariya Affordable Care Act n b'a mara nka nɛn b'a la a man ɲi. N'an bɛ se ka fɛn kɛ mun ka fisa n'a ye an b'o kɛ n'a ye. Ni an bɛ se ka tɛmɛ a kan yɛrɛ o b'a yira k'a fɔ ko furasɔngɔw olu bɛna nɔgɔya wa kɛnɛya fana bɛ nɔgɔya kosɛbɛ aw bɛɛ ma. Jamana ɲɛmɔgɔ Harris walima Trump ka fanga yɛrɛ kofɔ u si ma VOA ka ɲininkali jaabi ni o ye tun ye ka fɛsɛfɛsɛli sɔrɔ ni cɛbɔ 2 ninnu na u bɛna se ka na yɛlɛma don cogoya min na walima ka ni sariya in ka kolo gɛlɛya fura sɔngɔ o bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na u ma jaabili di nin ɲininkali in na. Ka jamana ka dɛmɛ fan dɔ yɛlɛma k'o di minnu sen bɛ assurance ko la ni olu bɛ se k'a di jamanadenw ma o ye fɛɛrɛ dɔ ye. Carl Hughes ni ale ye
kɛra mɔgɔ ye minnu ye sariya mun tara ko Affordable Care Act o sɔrɔ. Ale ko nin y'ale yɛrɛ ka yɛrɛ ko de ye. A bɛ weleweleda kɛ k'a fɔ mɔgɔ min bɛna bila Ameriki jamana ka ɲɛmɔgɔyaso kɔnɔna la ko a k'a to a hakili la ko banabagatɔw olu de bɛ yen ni a man ɲɛ k'a bɛna yɛlɛma fɛn fɛn ta ka ɲɛsin nin ma. Yɛlɛma minnu bɛna don a la olu kan ka kɛ yaasa ka dɔ fara koɲa de kan. O man ka dankari a la. Kɔnɔcɛni o sariya kɔfɛ ani dunan doli ni bɔli Hughes ni ale ye kalatana kana bilalen ko ale bɛna nafa don koɲa min na o ye kɛnɛya ko ye wagati min na a bɛ taa kala ta Novembre kalo la. Modibo Dambele, Veronica Balderas Iglesias tɔgɔ la VOA News. Sisan an bɛna farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siyaka Tarawele bolo. Jeux paralympiques n'o ye lujuratɔw ka Jeux olympiques ye u bɛ senna parikaw fɛ yen kabini uti kalo tɛmɛnen tile 28 Mali farikolo ɲɛnajɛkɛla mɔgɔ 2 bɛ a kɛnɛ kan. Muso kelen Korotumu Kulibali ani cɛ kelen Samba Kulibali. Korotumu Kulibali ma se sɔrɔ a ka farikolo ɲɛnajɛ la n'o ye lancer de disque ani javelot ye. Amadou Jara, Mali lujuratɔw ka farikolo ɲɛnajɛ fédération ɲɛma bɛ Paris. A b'a kɛnɛ kan. A bɛ ɲɛfɔli k'an ye. Mun ye Korotumu Kulibali ye, ale y'a ka bɔko fɔlɔ kɛ le 30 août. O kun ye lancer de disque de ye. O lancer de disque la Korotumu Kulibali ale ye jɔyɔrɔ 10 sɔrɔ o la. O éliminatoire n'o final bɛɛ kɛra o don. An balimamuso Korotumu Kulibali ale ka compétition filanan a y'o kɛ ni javelot de ye. O javelot la sa a ye jɔyɔrɔ 6nan sɔrɔ. Min ye Samba Kulibali ye ale tɛ yeli kɛ kosɛbɛ. Ale fana ma se ka se sɔrɔ. Ale ta kɛra boli biribiri ye 100 mètres. Amadou Jara. An balimakɛ Samba Kulibali ale tun bɛ 100 mètres la T13 minnu tɛ yeli kɛ kosɛbɛ. O kun ye série ye éliminatoire la. Boliko fɔlɔ la a ye jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ. O jɔyɔrɔ 3nan in o kɛra sababu ye a taara final la. Final o fana kɛra a kɛra 7e ye jɔyɔrɔ 7nan. De fait k'a taara final la ka jɔyɔrɔ 7nan sɔrɔ a ye attestation de performance sɔrɔ. Gɛlɛya kɛra mun ye Paris kɛnɛ kan an ka Amadou Jara lamɛn. Mun ye an jɛ victoire la n bɛ se k'a fɔ o ye préparation baliya de ye. Internat mun n'o ye préparation yɛrɛ fila fitinin anw ma se k'o kɛ. Ale yɛrɛ ye wagati mun kɔnɔ athlètes bɛ lafiya ka balo caman ta ka séance d'entraînement kɛ ka se k'u ka performance améliorer cogoya min na. An ma se ka internat sɔrɔ k'a kɛ. Kuma tɛ i y'a faamu la ka taa préparation kɛ camp d'entraînement na ou bien centre la farafinna ou bien tɔw la. Voyage yɛrɛ prépareli fɛnɛ a gɛlɛyara fo ka dɔ k'a gɛlɛyara. San 4 ɲinan kɔfɛ san 2028 Jeux paralympiques nataw kɛnɛ bɛ sigi Los Angeles l'Amérique jamana kan. Amadou Jara, Mali lujuratɔw ka farikolo ɲɛnajɛ fédération ɲɛma. O kɔni de ye ka baara daminɛ. Sama filɛ ka mun kɛ nin ye tiɲɛ yɛrɛ la bourse de kan ka di sisan ka di Sama ma pour que a bɛ se ka taa a ka performance améliorer cogoya min na. An jigi b'a kan ni autorités y'an dɛmɛ ka se ka bourse di Sama ma mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko Los Angeles ale bɛ guwan kɛ. Korotumu Kulibali ale fana mago bɛ préparation na. An mago bɛ moyen dɔrɔn de la ka se ka baara kɛ. Tiɲɛ yɛrɛ la nin ye haut niveau de ye. Diɲɛ bɛɛ de bɛ yan. Américains bɛ yan, Allemands bɛ yan, Chinois bɛ yan, Japonais bɛ yan, Coréens bɛ yan, Italiens bɛ yan. A tɛ taa préparation kɔ. Jeux paralympiques Paris ba filɛ nin nani bɛ kun cɛ ni septembre kalo in tile 8 nata. VOA Bambara tɔgɔ la Bamakɔ. Siyaka Tarawele kala seli don. Ayiwa an lamɛnbagaw k'a fɔ aw ɲɛna nin bɛna dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na kunnafoni minnu sɔrɔla olu de tun filɛ ninnu ye k'a fɔ aw ye awa ka kanbɛn da aw ye aw ni ce aw ka kulumajɔ la aw bɛ an ka kunnafoni ninnu sɔrɔ an ka pagew kan fɛn min y'an ka bɔlɔlɔsiraba ye n'o ye www.voa.com walima an ka pagew kan réseaux sociaux kan YouTube, Facebook ani Instagram nin tun ye Keyatu Tarawele de kumakan ye a k'an bɛn sini.
an balimaw ani yantuma sanji suma caya kojugu y'a daminɛ kalo damadɔ mali kɔnɔ kabini samiya daminɛ na fɔɔ kana se ut kalo ma sanji funti 122 de kɛra mara 17 ani bamako kɔnɔ mali famaw ka fɔ la u ye du 7,000 ni kɔ tɔɔrɔ ka kasara lase maa 43 o ni 370 ma ka kɛɲɛ ni kunnafonide sɛbɛn dɔ ye min bɔra mali fanga fɛ sanji funti be nɔ jumɛn bila aw ka sigida la yala aw ye nɔ bila ye ka ɲɛsi aw yɛrɛ ma wa dɛmɛ baara ni jɛɲɔgɔnya wale wɛrɛw be ka ta cogo di aw ka maraw kɔnɔ ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon kalo